Fidèles téléspectateurs de Chérif la télévision, merci d'avoir choisi cette télé pour vous informer et puis pour vous divertir à travers l'émission Jeunesse et Développement. Et nous sommes bien sûr le samedi 6 janvier 2024, le premier numéro de cette émission en 2024. Nous sommes très heureux de vous retrouver une fois de plus pour vous proposer d'autres thématiques. Donc, awreba de Tukomina, ambe sankura kononi oye sans 2024 aywa ambe o clé woronana ni émission jeunesse développement takofolo re sankura konana ambe sambe sambe ka nyeshi Chérif la TV fleuro bela jelema kafoko ala 2023 irana here ani badina Tukomina 2024 mi jolen fleni ala ka ke here sanye ala ka ke ben sanye ala ka ke aywa malien bega sanye ala kan be don dakilin fe ka bo dakilin fe kengene ala ka ke mali chifna ko ka sanye ka barako sinsin fan bela jelen fe ala kan kisi e kasrawma o de ba ansense ka don awka jamka mandi kono mimbe wole nanzara kana jeunesse développement ni ali daboni me mali chifna ko bela jelen kama aba kalama tuko mina sibiru sibiri ame babu dota min konnana ambe o kono kuma fo enfle wako nyana anga ni sibiri o babu yemi o de ye comment lutter contre la drogue parmi les jeunes, c'est-à-dire les conséquences des produits stupéfiants sur les jeunes, sinon sur la jeunesse. Alors, voilà ça qu'a djemoukaï ka a konokma nyefo anyana anyole bla a domara a domanganauma aywa ani ulubena jeka konokma nyefo yana jamana nyema ba dodu a do funa be mali shifna ka dodu funa ka bara benembe a ka shifna ka ku orienter sira nyana makan aywa do re fana be no ale kunbe a feymi nga alani aywa manyumon ka wulika jo ale kuna jara ale bora asira kan ni ala sona ma wa fana ye jemukan ngono soni aywa jemukan na maminu bambulu korobi odi ye commissaire de police Sekou Nyari ale be chaka romina odi chef de division planification et études stratégiques à l'OCS ni oye ayrebina dado OCS mi ni ala sona ma bna nyafoli ke ola awye amba fuka ka bismillah. Salam alaikum commissaire, ça va? Bonsoir. Kodi basiti la Alhamdulillah. Ame sankura kono ni oye 2024 amba fukiki jansa nga jam kango ni oye jeunesse développement aywa daku nyafolo juma mi bolo ka nyeshi an flebo ma akwa chatola. Bon, an chatola ne be foli di Chérif la barakalaw ma folo. Olu munye hakilina ñuman soro kan wele an ga se kana sensibilisation ke drogue ko kan. C'est ça. Les produits stupéfiants. C'est drogue ni stupéfiant kelonte. Mais kuma konna na wala li do afena mo ka famia ni kala. Oui. Mais foli di ministre fenema munye hakilina ñuman soro. D'accord. Ka ça dit barakalaw encourager au CC ka foli nga directeur ma. D'accord. Directeur mu hakilina ñuma soro fana ko anga moko sensibiliser répression ko obsega ke mais anga moko sensibiliser population fana sensibiliser o ka don c'est-à-dire non seulement drogue mimbe ka chaya mali kono chogomuna également o ka don fana c'est-à-dire o kan ga dabla demseno ko sensibiliser pour que obsega dabla chogomuna. D'accord. Voilà parce que ma moko akana ke minani demay mais ñafoli fana nga ke o ka don mumbala ouais chabe chene mundo mawgun. Voilà. D'accord. Merci beaucoup à Djarani ni ala sonama ibini dadu aka barayron yerela ni oye office central des stupéfiants. Merci beaucoup. Aywa maflana ale fana ye shifna kai a jijalendo awba don jabrani ka kuma chamam tuga woli anga deba ulaya no ali monsieur Mahamadou Samaki Mali Groupera uka je kulubani oye président du groupement des Groupera du Mali ali olukanyama wa. Salam alaikum, ça va? Wa alaikum salam. Ça va ke kodi basila. Bash fouetan alhamdulillah. Alhamdulillah. Ame ala fu ame sankura kono ni we 2024 ni a atako folo yere awde kira ma folo fona e ka jemukan damine 2024 la. Donc amba fo ko monsieur Samaki iki bismillah nga jemukan kono aywa folo e fona ga dakunya folo e jume ka ni cham flebo ko ma e ka bara yoro fona tokola. Ami jamana nyamo fo. Ami bela jelen fo. Kanga dugutila ko fo. Kelengere la mi Chérif la fo. Kanga karamgo ke fo ne Ousmane Chérif Madan Haidara. Ami IRF fo. Jara. Sigi chama mi bla bara la tika bara don. Ni be ka bara don. C'est ça. Et puis yakli bi yere la. Bla mawdi bi hakli sen ko numa.
vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an weleli la ka na yan a diyara an ye. D'accord. Ayiwa o cadre kɔnɔna na ni Ala sɔnna ma babu min n'an bɛna o kɔnɔ kuma ɲɛfɔ an filɛbagaw ɲɛna o de ye les conséquences des produits stupéfiants sur les jeunes. Ayiwa n'i y'o o jate minɛ o bɛ couche juvénile bɛɛ kofɔ sabula kelen bɛ gɛlɛyaba ye bi bi in na an ka sigidaw la kelen bɛ gɛlɛyaba ye denfaw ni denbaw kan. Ayiwa denw caman bɛ a daminɛ ni cigarette minw de ye u b'a daminɛ o la kɔfɛ u bɛ tila ka na don ɲɛnaminimafɛn wɛrɛw tali la ni o ye drogue ni ayiwa dɔw b'a wele ko joint. Alors maa minnu ka cakɛda yɛrɛ sigilen bɛ o baara kan ka se k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ani ale ɲɛmaa dɔ bɛ kɛnɛ kan ni Ala sɔnna ma a bɛna da don a la. Ayiwa produit drogue yɛrɛ ye min ye joint yɛrɛ ye min ye a bɛ mun de kɛ hadamaden yɛrɛ hakili la. Ayiwa ni o fana bɔra yen an ye wele bila maa fana ma bɛɛ b'ale dɔn bi Mali kɔnɔ ni ale ye sifinaka ye a jijalen don dɔnkilidala don ale bɛ drogue dɔn sabula ale tun bɛ drogue ta kɛ ni o ye Mɔlibi ye ni Ala sɔnna ma sɔɔni rappeur don a bɛna ye an ka kɛnɛ kan yan'o cɛ ayiwa Kompol an b'a fɛ k'a dɔn drogue yɛrɛ yan'an k'an da don a conséquences ninnu na drogue yɛrɛ ye mun ye. Drogue yɛrɛ ye fɛn ye fɛn o fɛn n'a bɛ ni ɲɛnaminimafɛn don a bɛ fɔ o bɛɛ ma ko drogue i n'a fɔ cigarette yɛrɛ b'o la cigarette b'o la joint b'o la a fɛn ka ca. Jimafɛn fana b'a la. Jimafɛn fana b'a la fɛn o fɛn n'a bɛ maa ɲɛnamini a fɔ o bɛɛ de ma ko drogue mais stupéfiant o de ye fɛn mun jamana ye minnu kɔn ko ninnu de yamaruyalen tɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ olu de ma ko les stupéfiants. Donc on dirait que c'est comme la consommation de la drogue illicite. Voilà drogue olu dɔw yamaruyalen don Mali jamana kɔnɔ. Mali jamana kɔnɔ ni a yamar n'a kɔnna jamana kɔnɔ dɔrɔn ko bon ko nin tɛ min tugun o y'a faralen stupéfiants kan mais fɛn o fɛn bɛ yen n'o yamaruyalen don k'o bɛ se ka c'est à dire jamana bɛ jɛ n'o ye mais ɲɛnaminimafɛn dɔ don a bɛ fɔ o bɛɛ de ma ko drogue mais a bɛ fɔ stupéfiant i y'a sɔrɔ a bɛ c'est à dire jamana y'a kɔn jamana ye sariya ta ko bon ko jamana ni an ka jamana kɔnɔ nin tɛ yamaruya tugun n'a fɔ shisha yamaruyalen tɛ tugun cocaïne yamaruyalen tɛ cannabis yamaruyalen tɛ crack yamaruyalen tɛ hashish yamaruyalen tɛ d'accord ofu yamaruyalen tɛ fɛn caman bɛ yen drogue caman bɛ olu yamaruyalen tɛ wala mun yamaruyalen tɛ a bɛ fɔ o de ma ko stupéfiant. D'accord anw ka service ye mun créera 2015 arrêté décret fonctionnement kɛra 2015 office central de stupéfiant anw ye organe central de anw ye baarakɛyɔrɔ ye baarakɛyɔrɔ mun bɛ baarakɛyɔrɔ tɔ bɛɛ lajɛlen ka minɛlen fara ɲɔgɔn kan ni fɛn o fɛn y'a minɛ ni service fɛn o fɛn y'a minɛ service wɛrɛw bɛ yen mun bɛ drogue minɛ kɛ organe de répression mais a bɛ laban aw de bolo. a bɛ laban anw de bolo. D'accord fɛn o fɛn y'a minɛ ni polisi y'a minɛ i b'a bila ka taa anw de fɛ yen ni gendarme y'a minɛ i b'a bila ka taa anw fɛ yen ni douane y'a minɛ i b'a bila ka taa anw fɛ yen ni tenitigi fɛn o fɛn y'a minɛ i b'a bila ka taa anw de fɛ yen hali ni service spécial dɔw y'a minɛ olu b'a di u bɛ enquêteur dɔw wele u b'a di enquêteur ma après drogue ninnu u bɛ bila ka taa anw de fɛ anw de bɛ sɔrɔ ka police spécialisée judiciaire mɔgɔw informer ni situation na mais ni région don tribunal mun bɛ yen an b'o procureur informer donc an bɛ sɔrɔ ka dossier monter donc drogue ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan anw de ka yɔrɔ la n'a bɛ jeni anw de ka baarakɛyɔrɔ bɛ ci bila service compétent ma ani service mun kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ sɔrɔ k'a jenini kɛ a bɛ kɛ ten de. D'accord voilà. Ok ni Ala sɔnna ma an bɛna da don drogue ni i y'a fɔ cogo min na stupéfiant ye fɛn minnu ye fɛn fɛn bɛ tali kɛ ɲɛnaminimafɛnw a kɛra gulɔ ye a kɛra joint ye min kɔnnen bɛ Mali jamana kɔnɔ. Alors mun de la baarayɔrɔ in sigira ni Ala sɔnna ma an bɛ ɲininka o la an bɛ ɲininka fana ayiwa quels sont les types de drogue sinon des produits stupéfiants i bɛ se k'olu fana ɲɛfɔ an na n'a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye hadamaden yɛrɛ ka ɲɛnamaya kan. Alors monsieur Samake je crois que i ye dɔɔni faamu commissaire ka kumaw la fɛn bɛ tali kɛ ɲɛnaminimafɛnw a ko olu de bɛ wele ko stupéfiants. Alors aw minnu fana bɛ a kɔnɔna na aw bɛ sifinnakaw vous êtes directement en contact avec les jeunes yɔrɔ o yɔrɔ alors e bɛ se ka mun de fɔ drogue yɛrɛ bi bi in na Mali jamana kɔnɔ yala e ka hakilina ye jumɛn a la au juste. Bon alhamdulillah Mali min b'i la drogue kan Mali kɔnɔ. Alhamdulillah i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na drogue man ɲi Mali kɔnɔ an bɛ don min na ko bi n'i ye denmisɛnnin kulu faralen ɲɔgɔn kan tan
i b'a sɔrɔ 6 bɛɛ bɛ drogue ta ala de bɛ far'i kan o 4 fana o kana olu fana contaminer est-ce que i b'a faamu drogue an yɛrɛ tun bɛ mɔgɔ caman minɛ a la an b'u bɔ a la an b'a gosi u la i b'a dɔn an ka gorobara tɛmɛtɔ dɔrɔn sira fɛ ni drogue bɛ denmisɛnninw bolo u b'a fili u b'u bolo bɔ a la pewu yɛrɛ ni polisi nana u bɛ se k'a bila u sen kɔrɔ mais n'u ye gorobara natɔ u b'u débarrasser ka bɔ a la pewu u t'a fɛ tuguni parce que u b'a fɔ gorobara filɛ n'ale ne minɛ a bɛ n bugɔ ni polisi dun ye minɛ ale bɛ taga ni ye n bɛ tila ka bila est-ce que i b'a faamu bon o yɔrɔ différence ba bɛ yen mais drogue Mali kɔnɔ an bɛ don min na ko bi drogue man ɲi et puis drogue minni de cayara ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan donc e bolo drogue bɛ ka sanga sɔrɔ Mali la drogue de minni ka ca Mali kɔnɔ bi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan fɛn tɔw bɛ yen n'i b'olu min mɔgɔw b'a y'i la mɔgɔ bɛ fɛn dɔ santi la i bɛ drogue de ta foyi tɛ santi la o de la drogue minbaga cayara denmisɛnninw a bɛ se ka dogo fan bɛɛ fɛ bon sisan denmisɛnninw b'a fɔ non n'an ka taa gulɔmi u bɛ n'an ye n'an ka taa nin u bɛ n'an ye mais drogue bɛ bila a ka petit poche kɔnɔ a munumunu n'alu ka ɲɛgɛn kɔnɔ a ye dɔ min cela veut dire que drogue minɛ yɛrɛ de cayara Mali kɔnɔ an b'a ɲini jamana mɔgɔw fɛ u ka décision ka ta a la ɲɔnɔ denmisɛnnin yɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ tuguni. D'accord. Ah, drogue, je sais que maa minnu bɛ drogue baara kɛ c'est vrai que ko Mali ye yɔrɔ ye ni fɛn caman bɛ tɛmɛ Mali jamana fɛ kosɛbɛ alors n b'a dɔn fana maaw fana bɛ yen olu fana ka baara de bɛnnen bɛ drogue yɛrɛ baara kan ka a jardin bɛ dɔw fana bolo ayiwa Mali jamana kɔnɔ n b'a fɛ k'a dɔn commissaire est-ce que aw ka baaraw kɔnɔna na est-ce que aw nana ye don dɔ la k'a fɔ ko aw nana o yɔrɔ façon ye dogo la k'a fɔ ko maa bɛ yen nɔ a ka particulier a ka domicile kɔnɔna na ayiwa a bɛ joint min joint jardin b'a fɛ yen nɔ alors est-ce que ni maa min bɛ joint min alors sariyaw jumɛn b'a a la k'a tigi minɛ est-ce que ni i minɛna k'i ye joint min yala ni i minɛna sariya kan ka loi jumɛn boli i kan. Merci yanni n k'i ka kuma in jaabi fɔlɔ ale ye kuma min fɔ sisan n b'a sɔn ji la fɔlɔ c'est à dire drogue min cayara Mali kɔnɔ kojugu surtout denmisɛnninya sira fɛ denmisɛnninw surtout n'i ye jateminɛ kɛ pronostic dɔw b'a jira k'a fɔ ko 70% des jeunes consomment de la drogue au Mali 70% n'i y'o lajɛ i b'a sɔrɔ pourcentage ka ca trop salon mɔgɔ hakɛ min tun b'a min il y a eu plus de 200 supplémentaires jatew la plus de 200 supplémentaires dans la couche juvénile denmisɛnninw ka fɛn kɔnɔna na branche kɔnɔna na n'i ye jateminɛw kɛ k'a lajɛ i m'a dɔn cayara donc c'est à dire sariya sɛbɛnw bɛ yen i n'a fɔ ale bɛ ka ɲini sariya sɛbɛnw bɛ yen service baarakɛyɔrɔw b'a kama fɛnɛ mais drogue suguya ka ca de drogue minbaga ka ca wa mɔgɔw fɛnɛ ka techniquew bɛ développer fɔlɔfɔlɔ souvent an tun bɛ mɔgɔw minɛ cogo min na i b'a ye souvent u bɛ mɔgɔ wɛrɛw de utiliser sisan c'est-à-dire u bɛ mɔgɔ wɛrɛw bila c'est-à-dire olu ka transporter i n'a fɔ an tun ma taa poste ni c'est-à-dire minnu tun parce que Mali ye zone de transit de ye Mali bɛ c'est-à-dire position mun na drogue bɛ tɛmɛ Mali de fɛ mais Mali tɛ a sɛnɛkɛyɔrɔ ye quoi. D'accord. Mali t'a sɛnɛkɛyɔrɔ ye peut-être mun bɛ se ka sɛnɛ yan dɔrɔn u bɛ se ka cannabis ye Sikaso yan fan ninnu fɛ voilà i bɛ se ka sɔrɔ olu quantité dɔw bɛ se ka sɛnɛ mais hali ni a bɛ yen en tout cas fɛn o fɛn kɔni n'a détectera an ka mɔgɔw bɛ taa minɛ parce que pratiquement an ka direction ka bolofara bɛ région bɛɛ la antenne bɛ région bɛɛ la. D'accord. Les chefs d'antenne dans les régions ils sont comme les directeurs régionaux ils ont les rangs des directeurs régionaux et les chefs d'antenne adjoints ils ont les rangs des directeurs régionaux adjoints pour dire que c'est-à-dire an bɛ région bɛɛ la an yɛrɛ bɛ ka texte lajɛ tugun c'est-à-dire an bɛ se ka fɛn c'est-à-dire hali bi an ka service bɛ développer cogo min na sinon service fɛn o fɛn mana drogue minɛ a bɛ bila ka taa anw fɛ yen. D'accord. Service fɛn o fɛn mais i b'a sɔrɔ e b'i den bila ka taa école la i den bɛ taa drogue min kalan école la service école so caman bɛ yen. D'accord. école so ba caman bɛ yen i b'a sɔrɔ a caman i bɛ den bila ka taa espérant que a bɛ taa kalan kɛ. D'accord. mais n'i tɛ ka veiller den kan souvent i b'a sɔrɔ den a bɛ taa ka taa drogue min kalan e t'a kalama o tandis que denmisɛnninw kunkolo c'est à dire minnu bɛ drogue parce que a bɛ caman kunkolo la n'u ye drogue min kɛ ko a b'u hakili ja. dɔw b'a daminɛ dɔɔni jusqu'à ce que u bɛ bali k'u yɛrɛ sɔrɔ a la dɔw yɛrɛ ta ye pikirilama ye y'a ye la drogue injectable souvent n'u y'a daminɛ dɔw tɛ se ka fɔ a bɛ dɔw kunkolo la ko n'u ye drogue min c'est-à-dire k'a b'u hakili ja tandis que c'est faux c'est faux généralement en milieu artiste voilà a b'i ka kunkolo inspiration d'i ma a b'i kunkolo la k'a bɛ inspiration dɔ d'i ma c'est faux a bɛ fari don i la mais e yɛrɛ bolo a bɛ ka fɛn wɛrɛ de d'i ma
Il y a les dongli de la dobe, on va essayer ka dongli da, ka drogue fasada. Tandis que la loi interdit ça. Donc vraiment, au fin nous n'avons dabla. D'accord. Ma femme, nous n'avons ça dit ne pas que domalia. Ok. Mais ça dit fin bête c'est que répression. D'accord. On a un service de répression mais autant on balika sensibilisation que sensibilisation est quand que follow ka don follow ou be ka mun ke nyumante. Ka dongli da ka drogue fasada nyumante atike. O e ka kila ka drogue mi ou bien ka mɔgɔ wɛrɛ bila ka drogue mi atike. Ka drogue mɔgɔ wɛrɛ ka drogue transporter. Souvent i b'a sɔrɔ dɔw be n'i y'a dɔw ka rapport lajɛ i b'a sɔrɔ dɔw be taa drogue yɛrɛ transporter u t'a dɔn fɛn mun b'u bolo yɛrɛ. I b'a sɔrɔ dɔw b'a fɔ taa nin bila nin yɔrɔ la tan t'a dɔn fɛn mun b'a kɔnɔ. A bɛ wari somme dɔ d'a ma dɔrɔn mais tandis que drogue de b'a kɔnɔ. Souvent a b'a dɔw minɛ olu yɛrɛ t'a dɔn olu yɛrɛ minɛkun c'est à dire u yɛrɛ minɛkun ye mun t'a dɔn. Mais tandis que drogue b'u bolo o b'a sɔrɔ information b'an bolo an b'u interpeller. Nous interpellons olu yɛrɛ c'est à dire n'u yɛrɛ minɛ u t'a dɔn ko drogue tun don. D'accord. Parce que dɔw yɛrɛ tɛ drogue yɛrɛ dɔw yɛlɛn dɔn. D'accord. Drogue sugu ka ca quoi. Ok. Voilà parce que drogue dure bɛ yen drogue douce bɛ yen. D'accord. Donc drogue dure ninnu olu de fɛn ka c'est à dire olu de ko ka gɛlɛn kosɛbɛ. D'accord, très bien. Drogue douce fana bɛ yen. Ok. Hali tramadol ninnu bɛɛ b'o la quoi. Ok, voilà, très bien. Je crois qu'à Mikla Sigima, loi menu kelemegata drogue yere keleli kam Mali jamana kono am Mikla ko question posée mais on va faire ka samaki niga ale bolo compoli doni fois la comme be chiffre ngo bla ka drogue mi ka be mo hakli de e bolo mu yere de be maw bla ka drogue mi o iba don ay mu fo kelen do ko am do na ko bi dem senu tellement ngi donc lelo ba du kuna pour que ke che pour que se ke che kan fo fi ka drogue ta bon pour que fo da fana bala ko anemu fo dia parce que wa nga dem senu si malien gente mo ko ye mo mi mo ni gelen quoi mais tant là bas yama malien jeune bi mo ko fakati ado ko jugu yero dem senu bi marfa tila ta do ko jugu du mais eta famu malien jeune rete blo mo ba kono de be kale bla c'est ça parce que wa ke che ku ke tawiye ka ko mi ni ata bi se ka che ke na ye ko or que c'est faux et mana ta 500 ka che ke na yi bla est-ce que mais problème do bi fango le do malien fleur ni bana fen fen ma ko malien ngan ko to abatu ñebe drogue na ni malien sona ka banko drogue teke yaro ko malien dem senu be babla ma fa mo ko korbaw mo dem senu ndi mo korban ta yi bi ka vendir don am jorona ndiw na an dokonu ndi mo korban mo ko ti jorono lui yere de ba do bi ka vendir chin ya chin ba chin yere de ko mais ngo ban ndiw ni ma ni on sona hal ne so yere de bi ka drogue teke so mais banki de ngami d'accord mais quartier bi ya bamako ya be ba do drogue bi fere mais mo ko sakata mine ah bon quartier bi bamako kono ya ok drogue bi fere am be ba do drogue bi fere mais mo ko sakata mine mais mo ou be mine ou be bla ou ma te ka ke ni tara musokoroba yɛrɛ dɔ bɛ wuli k'u cɛsiri bɔli kama ayi a t'an bolo olu yɛrɛ b'a kalama k'a bɛ feere bɛɛ b'a kalama k'a bɛ feere mais mɔgɔ tɛ se ka minɛ d'accord ɲɛmɔgɔw bɛ yan nɔ olu bɛ se k'u témoigner ok mais an kan ka décision de bɔ bɛɛ de kan ka sɔn d'accord parce que i b'a dɔn pour que fɛn dɔ ka kɛ f'i ka fɛn dɔ de yira mɔgɔ la o ye tiɲɛ e bɛ na ne balo sirilen bɛ nin na ne bɛ ka balo la ne den bɛ ka ne balo ni drogue de ye ne nana tilegan diri ne fɛ k'i bɛna drogue wɔgɔ bɛ ka bɔ ne den bolo k'an ka bila kɔngɔ la musokɔrɔba min b'o faamu o man ca dɛ a wuli k'a cɛsiri pour que ale den ka marchandise taa cogo min na musokɔrɔbaw bɛ yen yɛrɛ olu yɛrɛ de bɛ drogue dogo si polisiw bɛ don u fɛ yen dɔrɔn musokɔrɔbaw yɛrɛ de bɛ drogue dogo u bɛ sigi d'accord n'a tɛna taa musokɔrɔbaw de walaka k'a b'olu f'i ye a bɛ gɛlɛya u taa maliyɛnw ka taabolo ye mais jamana de kan k'a dɔn bɛɛ kan ka sɔn nka a kana kɛ mɔgɔw fana ɲɛna ko tenitigi minnu talen don k'olu dɔrɔn de ye kan ka drogue contrôler non bɛɛ maliyɛn bɛɛ jɔyɔrɔ kan ka i ka so kɔfɛ n'i y'u ye drogue min na ye e kan ka kɛlɛ kɛ i ka kare kunna ni e y'u ye drogue min na e kan ka kɛlɛ kɛ karisa a ye nin ko in dabila a ye ta ka bɔ n ka yɔrɔ la n'u m'a min yɔrɔ sɔrɔ u m'a kɛ yɔrɔ sɔrɔ u laban m'a dabila parce que n'i y'a mɛn i b'a min e ye min yɔrɔ de sɔrɔ la n'i taara kɛnɛma polisiw b'i ye i b'i t'i dogo yɔrɔ ne ka so kɔfɛ ne y'i gɛn à la fin i b'a ye ko in bɛ dɔgɔya quoi ni bɛɛ sɔnna k'an ka bɔ drogue ko kɔnɔ drogue bɛ jɔ hali ni mɔgɔkɔrɔbaw m'a jɔ denmisɛnninw bɛ bɔ drogue ko kɔnɔ n'a ma ɲɛ ko drogue bɛ ka an ka denmisɛnninw kasara cogo min na i bɛ bɔ an ka gitɔrɔn da la bi ka accident lajɛ drogue de ka ca ni fɛn bɛɛ ye d'accord i b'an ka telimanitigi ninnu ye bon hali n'a sɔrɔ an bɛ siran drogue ɲɛnu t'u bolo mais tramadol bɛ ka feere gitɔrɔn da de la u b'a ta dɔrɔn u b'a k'u da kɔnɔ u to moto bolo la dɔw bɛ ja de ka bɔ ka bɛn ni mɔgɔw ye effectivement o kɔni o réponse papable bɛ ne yɛrɛ bolo safila n fana bɛ se k'o fara kan o kɛra n yɛrɛ ɲɛna n y'o ye telimani b'a bolo a nana client jigi k'a bɛ moto ta ka taa tuguni dɔrɔn a ma se ka taa a jara ka bin fo y'a ta ka taa koma la
ko ja peut-être mais drogue de mi. Voilà. Donc drogue be ka don à style là. C'est ça. Avec finalement avec jouer à Ramadiaka. Alors, moi je crois que est-ce que particulièrement est-ce que Kompol samake chaman fo ko famo ba chaman kalama. Mais est-ce que famo be nundo kalama wa au amununga chaere sigira akama krengania la yala abu wuli au de be wuli kata maw mine wa wolma chake wora di fana be akama abu wuli beta maw mine. Alors ni ma bora ni ma sumina dola ka foko be jouer. Alors c'est là où je me bats la catégorie dénoncée. Merci. D'abord, yani kika kuma njabi folo mba ira ka fo sari anka baraka yoroin corps mixé de do quoi. D'accord. Berebe corps findila ka berebe sekatay. D'accord. Anyamo e colonel major de. D'accord. Un colonel major Fousseini Keita. D'accord. Amba Fouké. Un gendarme voilà, gendarme de do. Anyamo de. Adjoint Bassirou Bamba, contrôleur général de la police. Très bien. C'est corps berebe. Colonel Chamambe, c'est-à-dire Nyamoko Chamambe. Ma femme, Hakilma de do. En bansigi, barana tableau de do. Un organe de répression de. Mais répression, c'est-à-dire comme on va décentraliser. Non, on va décentraliser. Ni drogue mi mega chaya. Il faut que angabo que la population ka don danger, les dangers qui encourent la population. Parce que demsenou ba mi. Amine be ka chaya jusqu'à ce que abdo ko la ko jukute an ga minani teke ko an ga balika wuli ka ta mine ko parce que kan segalen do la on ta kete an ga minani généralement iba soro information de bambulu o de ato émission et sensibilisation de population ka don olu de kanga foko karsain ni karsain a dobe ni bulu wa bien nous ye woleli ke un numéro verbe là numéro verbe déjà je crois que est chancier aw kanga se ka numéro vert in wele ka fanyana bon sadi ni karsa ni me yanfɛ a bɛ drogue de mi n'o ye indication di an bɛ taa tigi minɛ mais ka fɔ ka an bɛ taa don quartier kɔnɔ ka taa karsa minɛ ten non c'est un citoyen comment dire, chaque citoyen a ses droits il a ses devoirs certes mais il a des droits également an tɛ se ka bali ka wuli ka taa mɔgɔ minɛ tant que an ma fɛn y'a bolo ou bien an m'a dɔn k'a fɔ tigitigi dɔ bɛ nin bolo n'a dɔn comme quoi tigitigi dɔ bɛ nin bolo an bɛ taa tigi minɛ a bɛ se ka kɛ an bɛ bali fɛnɛ ka taa lajɛ o bɛ kɛ fuyi ni fɛngɛ ninnu ye ten tɔ mais an tɛ se ka bali k'o kɛ wagati bɛɛ sinon a bɛ kɛ o mɔgɔ si tɛ jamana kɔnɔ bi OCS bɛ ka drogue mun minɛ Mali kɔnɔ n'a t'a kalama. D'accord. M'a faamu tellement que drogue bɛ minɛ semaine tɛ kɛ. Commissaire oui a kɛ to n tɛ n'i ka kuma tigɛ a filɛ ka mun fɔ drogue Bamakɔ yan ninnu bɛ mɛn u t'a bɔ a kalama. Mɔgɔ yan olu delila ka taa drogue annoncer ka fɔ an b'a dɔn drogue bɛ ninnu bolo ka taa annoncer faamasow la ka taa dénoncer voilà ka taa fɔ ko drogue bɛ karisa bolo a bɛ taga dénoncer mɔgɔ min ye dɛ o tigi bɛ tila ka weleli kɛ tuguni de k'a fɔ a ye bɔ a ye minɛnw ta ka bɔ an bɛ ka na les contrôles la est-ce que k'a faamu parce que n'olu bolo bɛ minɛn kelen kɔnɔ f'o de ka ɲɛɲini fɔlɔ k'o bɔ yen complicité parce que i b'a dɔn ninnu baara u bɛ baara min na baara in ka gɛlɛn trop est-ce que o sariya dɔ bɛ yen non n bɛna le kuma d'i ma a bɛ ninnu bɛ baara min na baara in ka gɛlɛn trop parce que o tɛ se k'a faamu mɔgɔ ɲuman ni juguman de b'a la d'accord olu ka mɔgɔ ɲumanw bɛ yen d'accord mais u kana ɲinɛ ko mɔgɔ juguman kelen b'u cɛ la d'accord minnu bɛ se ka dɔ ninnu sauver u b'u sauver cogo di d'accord olu bɛ n'u ka wari de minɛ u yɛrɛ ɲuman bɔrɔmu wa jumɛn de u tɛmɛtɔ drogue feerela b'a u ka fɛn d'u ma u b'o bulu kun olu bɛ taa bon commissaire dimine a b'a ka agent wuli a b'a dɔn tigitigi k'a bɛ yan commissaire tɛ se ka tugu bɛɛ kɔ agent bɛɛ kɔ policiers bɛɛ kɔ k'u contrôler o a b'a fɔ a ye taa nin minɛ ka na de a ye taa nin minɛ kɔnɔ entre temps u ka tila pick-up bɔli ni fɛnw na dɔ b'i dɛn ka weleli kɛ bon an bɛ ka na aw nɔfɛ dɛ a ye yen bila san a ye yen bila an bɛ ka na dɛ y'a ye bon ninnu cɛsirilen don ka ko dabila mais mɔgɔ dɔ b'u cɛ la mun bɛ fɛ ko kana dabila parce que ale bɛ fitinin mun sɔrɔ a la alors il faut que an k'o fana jate minɛ oui denmisɛnninw bɛ mun kɛ réel b'a la mais an minnu fana bɛ fɛ k'a dabila f'an k'a dɔn mɔgɔ minnu b'an cɛ la est-ce que an bɛɛ ka ɲi ok voilà donc an y'a fɔ ɲɛna cogo min na jɛmukan kɔnɔna na n ko ni ala sɔnna ma an bɛna an balimakɛ dɔ bisimila kɛnɛ kɔnɔ ni ale ye dɔnkilidala ye ayiwa jeune dɔw fana a bɛna se ka ladilikan caman di a jeune ɲɔgɔnw ma sabula maa n'a ma ye k'a fɔ i ye jeune ye o tɛ se k'a fɔ ko i ka ɲina i yɛrɛ siya kɔ i ka ɲina i yɛrɛ kɔ fana alors ale ye min dɔn a la ni ala sɔnna ma a bɛna hakilinata fɔ a ye sɔɔni ni ale ye mɔlibi ye en même temps il est rappeur.
bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Très bien. Maliyɛndenw Modi Job de don aka communément appelé Molbi. Bon ni kuma ye nin diyara n ye trop kɔrɔkɛ parce que n'i y'a mɛn i bɛ diɲɛ kɔnɔ i nana cause dɔ de kama n'i y'a mɛn i ka sira jɛ fɛn dɔw de y'a kɛ donc hali bi an bɛɛ ka to an sen kan ne b'o de f'i ye sokɔnɔna jateminɛ i k'i yɛrɛ jateminɛ i tiɲɛna togo togo kana tiɲɛ fo ka puri maliyɛndenw an k'an sen da yɔrɔ dɔn n nana bi gansan tɛ n nana mɔgɔ dɔw sɔrɔ yan fɛnɛ o kunkelenna diyara an ye trop nin diyara an ye trop parce que ne ye mɔgɔ ye mun delila ka mun ye fɛnw fɛnɛ vécu a donna milieu kɔnɔ ka taa ko wɛrɛw kɛ ka sɔrɔ mini ni fɛnw tɛ o filɛ nin ye fɛn tɛ se ka fɔ milieu ko la o ye ale ni n yɛrɛ grand frère kɔrɔba n'o fɛnɛ bɛ Mali finitigiw ka bolo kan donc kuma in bɛ yɔrɔ min na ne tɛ se ka kuma ka wasa parce que i yɛrɛ y'a bɛɛ fɔ i siya n'i bɛ diɲɛ kɔnɔ i bɛ na ni siya dɔ ye mais i bɛ tugu minnu kɔ a ma f'i i mana tugu mɔgɔ mɔgɔ kɔ i y'o ɲɔgɔn de bon i tɛ se ka bɔ o ɲɔgɔnya la fɛn dɔw ye ne sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ a ma denmisɛnnin caman sɔrɔ. D'accord. Voilà, j'ai introduit ne nana ne donna fɛn dɔw la il fallait pas que je rentrais dans ça avant mais maintenant hali bi ala ka lasegin di bɛɛ lajɛlen. Amina, Amina, Amina. Kuma in b'i bolo ne. Merci. Alors, mais parce que là, Dieng Sababouri, an y'i wele kana plateau quoi, je crois qu'il y a pas longtemps. An karamɔgɔ Iba a y'i wele, donc a y'i réseau kan, i ka comportement diyara ye, donc o la, je crois qu'a fana ye conseil caman f'i ye. Alors, o conseil ninnu tun bɛ boli mun de kan? N ka foli bɛ karamɔgɔ ye fɔlɔ. N'an fɔra ko jamana i b'a fɔ ko denmisɛnninw, n'a fɔra ko jamana yɛrɛ o ye jeunesse sira. Karamɔgɔ ne la sɔrɔ an delila ka ɲɔgɔn lasɔrɔ bi tɛ quoi mais ne da ma waga ko fɔ maliyɛn si ye. D'accord. Mais mɔgɔ wɛrɛw bɛ n b'a dɔn. Ok. Don kelen ne y'a ye ka ne to sira kelen kan ka na amɛri dɔ kɔnɔ relaxi da la a nana dumuni san o y'a sɔrɔ sɔrɔdasi fila b'a kɔ ne y'a ka vitre kongo a ye yɛlɛma a ye ne lajɛ a ko tan o y'a sɔrɔ a bɛ téléphone na o y'a sɔrɔ ne ye vidéo kɛ Mali journal bɛ tan a bɛ tan n bɛ n ka kow bɛɛ kɔnɔ a ye ne signaler ne yɛrɛ ko n bɛ taa ne un pas deux t'a sɔrɔ a ye vitre jigin ko n dɔgɔ na ne nana hali sini tɛ yen a ye 400 bi 4 di ne ma ko mais taa duguni san taa duguni san taa dugu a b'a dɔn ne bɛ ko min kɛ dɛ parce que a ka wajulu la a m'a f'i ye k'a b'i ba yɛlɛma a b'i kɛ mɔgɔ dɔ de ye quoi i tɛ min ye quoi mais a ye ne dɔn sira kan ka tila k'a fɔ o kɛra an ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ ye ɲɔgɔn ye filanan o nana boli ne taara n sigi plateau kan parce que tiɲɛ ye tiɲɛ de o ye nkalon tigɛ e bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ bila nkalon i bɛ tiɲɛ de fɔ walasa mɔgɔ kana bin i ka dingɛ ɲɔgɔn na c'est ça ne nana n'o ko o kuma walawala a yɛrɛ tilala ka kuma wajulu la ne kan ne ko ne ni nin cɛ in bɛ ɲɔgɔn ye ne ni kan ka ɲɔgɔn ye d'accord a wagati mun bɛ n kan n yɛrɛ tɛ quoi parce que ni n sen bɔ fɛn bɛɛ la wagati n bɛ so kɔnɔ dɔrɔn d'accord a bɛɛ lajɛlen on dirait que ala ka ci yɛrɛ ale yɛrɛ de ye nin fɔ n ko n bɛ taa ni nin ka kuma a bɛ dɔ bɔ n ka kow la dɛ d'accord bon n taara n'a kumara an ye kuma caman fɔ jeunesse kan an ye kuma caman fɔ dɔrɔgu kan a y'a fɔ ko dɔrɔgu bɛ mɔgɔ tiɲɛ a bɛ tan an ye kuma caman fɔ a conseil caman mɔgɔw yɛrɛ y'a suivi sur l'internet d'accord u y'a ye ne ka page ni fɛnw kan ok mais les stupéfiants normalement ça détruit très bien Kompol. Je crois que Aouye Molbi ka d'Antikelou, mais M. Samake, vous avez vu, alors, en donnant de façon succinctive, qu'à faux, alors, drogu, kololo minumbala, bon, allez, qu'on boira qu'on a bien, alhamdoulilah. Alors, mais Molbi a mis là qu'à segima. Kompol, alors, drogu irait à un baradou. Il s'est amoureux, faut peut-être Molbi était d'eau kalama, drogu conséquence la halibi, amedou kono, pour qu'à don en profondeur. Drogue bɛ se ka min kɛ hadamadenya yɛrɛ la a bɛ se ka min kɛ hadamadenya yɛrɛ ka diɲɛnatigɛ la donc i bɛ se ka mun de fɔ an ye. bon ne bɛ se ka mun fɔ o la d'abord drogue bɛ hadamaden i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min a bɛ hadamaden détruire de o. d'accord a b'i mago sa de parce que au départ a bɛ dépendance de créer la fɔlɔ c'est à dire ne y'a mini daminɛ i tɛ se ka dabila
donc jusqu'à ce que ça dit ebe balimuna on va soro ayi mako sa a bɛ se ka a bɛ fa dɔ dɔw la yɛrɛ i m'a faamu c'est pourquoi jamana yɛrɛ y'a miiri ka baarakɛ an ka baarakɛyɔrɔ in créer office central de stupéfiants mun bɛ drogue bɛ minɛ baarakɛyɔrɔ fɛn o fɛn fɛ polisi o gendarmerie o douane o fɛn o fɛn mana minɛ pour que an k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka tila ka numéro vert bila numéro vert in ye 80 00 31 31 80 00 80 00 31 31 31 31 voilà sur l'initiative du colonel-major Fuseni Keita ka c'est-à-dire numéro vert bila population bɛɛ lajɛlen ka disposition na maa mun mana fɔ ko drogue bɛ n kɛrɛfɛ o ou bien ko drogue talaw tɛ minɛ o n'i ye mun ye il faut appeler le numéro n'i ye numéro wele mun bɛna bɔ a tɔ la a tɛ dogo e yɛrɛ la voilà mais k'a dɔn k'a fɔ ko drogue bɛ yan ka tila k'a tigi dɛmɛ o de man ka kɛ minnu bɛ dɔnkili da fɛnɛ i n'a fɔ n balimakɛ ye dɔnkilidala ye n bɛ dɔnkili da ka drogue fasa da sariya tɛ jɛn n'a ye o kan ka dabila drogue fasa tɛ da dɔnkili la i m'a faamu c'est à dire mun bɛ conseil di n kan t'o ma dɛ ni conseil don an b'o faamu mais ka drogue fasa da ten i tɛ ka fɛngɛ non k'a kɛ i n'a fɔ drogue ka ɲi voilà sariya tɛ jɛn n'o ye d'accord très i bien m'a faamu dɔw delila k'a kɛ bon vraiment an kɔni b'a ɲini a kana kɛ tugun voilà très bien a kana kɛ tugun population fana k'a dɔn ko denmisɛnninw n'an ma hakili to denmisɛnninw na sisan drogue min cayara kojugu a cayara yɛrɛ de c'est pourquoi an ka service yɛrɛ bɛ fɔ comme an bɛ région bɛɛ la sisan an b'a fɛ ka service in la yiriwa kosɛbɛ hali bi pour que c'est à dire drogue min bɛ nɔgɔya cogo min na k'a bila frontière fan bɛɛ très bien an c'est à dire jamana représentant c'est à dire an bɛ se ka représenter yɔrɔ o yɔrɔ ka essayer ka c'est à dire an ka baarakɛyɔrɔ dɔw dayɛlɛ a bɛɛ la walasa drogue bɛ min yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ se ka fɛngɛ n'i y'a ye hali kɛlɛ in fɛngɛlen don bi kosɛbɛ dans les régions nord a caman ye droguekɛlaw de ye o les soi-disant terroristes là ce ne sont pas c'est des soi-disant fɛngɛw de don amateurs de don d'accord i m'a faamu donc b'u fa joint ni drogue la ka essayer ka taa bi mɔgɔw kan alors que vous inspire alors le parcours comment dirais-je la décision finale de Molbi vous savez que ne ye nin ye don mun na c'est à dire a ye nisɔndiya mun da ne kan c'est trop a ye nisɔndiyaba de da ne kan comme quoi c'est à dire mɔgɔ ka sɔrɔ mun bɛ il n'est pas le seul il y a un autre également un certain Diallo a bɛ centre ale yɛrɛ bɛ mɔgɔ former sisan pour que a bɛ coaching kɛ quoi c'est à dire minnu bɛ drogue talaw accompagner c'est à dire ka drogue tala accompagner pour que u ka drogue bila service dɔ centre de réadaptation dɔ créé don sisan o centre in na u bɛ mɔgɔw accompagner voilà il y a un certain Diallo là lui aussi il consommait mais maintenant ale yɛrɛ bɛ parce que ale ka kalan a ka diɲɛlatigɛ a mago sara quoi à cause de ça il s'est sacrifié désormais à accompagner les gens par rapport à ça bon o initiative sugu de kan ka nisɔndiya hali il y avait un autre chanteur là qui mun tun bɛ to ka fɛngɛw fasa da tantɔ faut ani policiers sera ɲɔgɔn ma wagati dɔ ta qui chantait également il faisait l'éloge de ces choses là mais après a ka dɔnkili laban a changera voilà a changera donc nin fɛn ninnu de bɛ c'est à dire nin de b'a yira comme quoi denmisɛnninw kan ka dɔn fɛn in man ɲi yanni ka don a la vraiment kana don a la i n'a fɔ ale y'a fɔ cogo min na a tun man ka don a la yɛrɛ de donc comme anw yɛrɛ fana parents kan ka dɔn a bɛ tiɲɛni mun lase mɔgɔ ma vraiment bɛɛ kan ka dabila peut-être ça dans tout ça le rôle des parents c'est très important aussi parce que là n'i y'a ye denmisɛnnin bɛ sira dɔ bila ka taa sira wɛrɛ kan je crois que a caman ye denfaw ka irresponsabilité ou bien u démissionnera quelque sorte c'est ça voilà alors monsieur Samake est-ce que vous inspire Molbi ka décision Molbi bibi na an bɛɛ bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi an bɛ dugawu de k'a ye a bɛ sira min kan san ala ka caman fara nin sira in kan ala k'a to a fana ka kɛ maa ye min bɛ se ka conseil di a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma dans les jours à venir alors e bɛ se ka mun wɛrɛ fɔ k'a fara commissaire ta kan i ye nin ka se Molbi ta ma i ye ɲininkali dɔ kɛ commissaire la a jaabi ka gɛlɛn ale b'o f'i ye quoi i ko drogue conséquence jumɛn se mɔgɔ ma c'est ça ale b'a f'i ye dɔrɔn k'a b'i détruire de non yan'a ka se o yɔrɔ yɛrɛ ma e k'a jateminɛ fɔlɔ drogue tala fɛn fɛn bɛ yen n'a b'a parents fɛ yen ni se b'a parents ye a bɛɛ bɛ kɛ dangaden ni fɔlɔ ye n'a k'i détruire u bɛɛ b'o kalama parce que a daminɛ i bɛna ba bɛ wari di a daminɛ i bɛna fa bɛ wari di olu bɛna ye i bɛ ka taa sira min fɛ a t'olu arranger olu bɛ commencer k'a jɔ i bɛ commencer k'a ɲini k'i b'a suɲɛ ni ba banna k'a di i ma suɲɛta sɔrɔ don min na i b'a dɔgɔya parce que a nege fɛn b'e kan o tɛ e yɛrɛ seko ye quoi i bɛna diyagoya k'a dɔgɔya o fɛn in nɔfɛ a yɛrɛ bolola wari nɔfɛ fɔlɔ a b'a sigi a bɛ nimisa
a daminɛ i b'a ye jeune o jeune bɛ k'a ye drogue kanu ka se niveau de la muso furu t'a ka ko ye bilen. A tɛ muso fɛ. non muso ko a ka muso ko bɛ dɔgɔ n ko drogue jeune ninnu tɛ drogue yɛrɛ yɛrɛ ni jeune o jeune y'a kanu. drogue ni jeune tɛ kelen ye yan. non bon drogue ne ko bɛ cocaïne ninnu de ma ka taga. drogue douce il y a les drogues douces. Voilà. Drogue mais drogue appellation drogue douce non ali drogue douce fɛn bolo datura b'o la n'a bɛ fɔ ma ko l'autre datura almukaikaï voilà almukaikaï b'o la mɔgɔ b'a kɛ voilà même les produits pharmaceutiques contrefaits là olu bɛɛ b'o la il y a également comment dirais-je là furakisɛ le tramadol tout là voilà olu bɛɛ bɔ tramadol suguya fana ka ca dɔɔni. non ne b'a fɛ k'a dɔn joint o ye appellation de wa walima o fana ye drogue dɔ ye ou bien drogue n t'a dɔn quoi drogue bɛ joint bɛ ou bien je ne sais pas. drogue kuma daminɛ na an y'o de fɔ n ko a bɛ fɔ drogue ma ko drogue ni jamana c'est à dire jama fɛn o fɛn n'a yamaralen don voilà fɛn o fɛn dɔw yamaralen don dɔw yamaralen tɛ mais fɛn o fɛn n'a bɛ mɔgɔ kunkolo ɲagami a bɛ fɔ o bɛɛ de ma ko drogue mais minnu de interdilen don a bɛ fɔ o de ma ko stupéfiant ni sariya ye jamana ye sariya ta i n'a fɔ joint voilà ni jamana ye sariya ta i n'a fɔ joint mais joint interdilen don joint stupéfiant dɔ ye m'a faamu voilà cigarette ye drogue de mais ale tɛ fɛn kɔnɔ ale tɛ stupéfiant kɔnɔ maintenant ne bɛ ka faamu pour que ka kuma ka nɔgɔya c'est pas bon mɔgɔ u bɛna b'o la fɔlɔ muso yɛrɛ bɛ nege b'u la d'accord i b'a sɔrɔ u ka ko tɛna ko ye u bɛna b'o la baara bɛna nege b'u la farikolo la baara yɛrɛ kɛ u bɛna nege b'u la o bɛ kɛ jumɛn ye u bɛna delili daminɛ effort physique parce que u kan ka kalan de kɛ pour que u ka baara kɛ bon maintenant musokɔrɔba de tun bɛ wari di a b'a ka drogue min a bɛ kalan kɛ musokɔrɔba ye wari tigɛ a bɛna mun kɛ sisan a bɛ kalan fana bila parce que pour lui ale bɛ ka kalan kɛ musokɔrɔba de ye ni musokɔrɔba tɛ drogue di ale fana bɔra kalan na est ce que i bɛ kan ka kuma faamu après u bɛna don jumɛn na fugariya faamadenni minnu bɛ yen ou bien n'u terikɛ minnu bɛ yen wari bɛ minnu bolo cɛ ka cɛ nin di yan dɛ u b'a di a b'a san daminɛ o fana o bɛna jɔ bon o y'a sɔrɔ a delili la fɔlɔ a b'o yan f'a bɛ taa delili kɛ kɛnɛma n'o si ma sɔrɔ sisan a bɛna jumɛn daminɛ a terikɛ dɔ bɛ se ka kɛ o jaranin ka gɛlɛn hali n'o tɛ drogue ta wa cɛ an tɛ nin ka saki puruti a bɛ daminɛ ni saki puruti ka na moto ko la u b'u t'o la f'u bɛna mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ se k'u dɛmɛ sonyɛni na mɔgɔ bɛ drogue ta n'a ye drogue ta n'a sera niveau dɔ la ni drogue nege y'a minɛ n'i ye marifa d'a ma k'a ka mɔgɔ faga ko wari bɛ sɔrɔ a tigi kun a b'a faga o de la jagoya dɔ don jamana de b'a ta k'a bila sariya minɛn kɔnɔ sariya minɛn min bɛ bɛɛ jagoya ka drogue kɛlɛ d'accord i n'a fɔ sisan an y'a bila an bɛɛ sɔnna o mɔgɔ si hali sisan n'i ye shisha min i ka so e b'a conséquence dɔn ne b'a dɔn mais shisha bɛ mɔgɔ sɔrɔ oui mais wagati laban in na an ka surtout an ka san denmisɛnnin ni musomanin ninnu donna jumɛn na n ko bɛ joint de kun kɛ shisha kɔnɔ u bɛ dulɔ de kɛ shisha ji ye est ce que i bɛ k'a faamu bon maintenant oui musomaninw yɛrɛ kun sera wagati dɔ la u b'a f'i ye n'i tɛ shisha min e ma su e ɲɛ yɛlɛlen tɛ e ye gawa de parce que k'a bɛ mɔgɔ farisogo ɲɛ voilà musomanin caman b'a fɔ ten voilà o yɛrɛ lafili de ye nin fɛn ninnu ye quoi nin fɛn ninnu yɛrɛ continue voilà maintenant o kama n b'a fɔ n ko drogue anw bɛ taa o ɲini yɛrɛ de ka t'u bagabaga k'an ka wariw minnu la ka dun mais y'a ye anw nana bɔ o bɛɛ kɔnɔ sisan i m'a ye anw kɛlen don ka jɛkulu sigi gorobara ko la sisan hali an ka gorobara dɔw bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ drogue ta mais c'est à dire que mɔgɔ bɛɛ de b'a ta quoi n bɛ fɛ ka mun f'i ye dɔrɔn jeunesse kɔnɔ bɛɛ de bɛ drogue in ta an bɛ don min na ko bi mais pour que a kɛlɛ de ka kɛ fo jamana yɛrɛ de ka sɔn ka décision sugu dɔ ta n'o tɛ an filɛ ka taa cogo min fɛ d'accord toujours n bɛ nalen toujours mali denmisɛnnin bɛ ka ban de si à cause de ça non n'i ye bamakɔ yɛrɛ kɔni tɛ i bɛ san o san n'i ye mariage kɛla jateminɛ minnu bɔra burusi kɔnɔ ka na olu de ka mariage kɛ ka caya dɛ bon mun fana bɛ tila k'u furu sa olu bɛ minnu furu olu delilen don bamakɔ jeunes fɛ drogue ta in de la ni drogue in tigɛr'u la dɔrɔn cɛ in fɛ yen ils sont obligés u furu ka sa ka taga carré kɔnɔ u ni mun bɛ drogue ta n'o ka taa continuer bon il faut que an yɛrɛ de k'a dɔn drogue bɛ mɔgɔw c'est à dire que mɔgɔw bolo ko n'i ye drogue ta dɔrɔn k'a bɛ n'e tiɲɛ k'i sigi direct la non mais dɔw ko drogue tɛ fantan fɛ ko ni wari de b'i ko k'i bɛ se k'a min k'a tɛ fɛn k'i la si bon i bɛ majorité fɛn fɛn ta n'i ye fantan kelen ka drogue ta drogue min kɛ k'a donna na dɔrɔn ani faama dɔ de tɛ yen d'accord parce que munna fantanden t'a sɔrɔ cogo yɛrɛ dɔn réseau de don entourage de don est ce que i bɛ ka faamu d'accord fantanden e ka wolo n t'a dɔn n bɛna quartier dɔ f'i ye ka kɔrɔbaya ye hali ni juin ko fɔra ye f'i ka se réseau dɔw de kɔnɔ pour que hali ko juin yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ pour que k'a donc jeunes daw tɛ kelen ye quoi non d'accord juin tɛ kelen ye très bien et puis il faut que
c'est ça nous flaga baram nous clé c'est ka oui, il y a Fanaoudi fort, effectivement, voilà. Ils veulent faire une campagne de sensibilisation. Des femmes nous béy. Caché la bien sociale. Jamana kono benaka demere do. Wala saka siga ni koyi. Kala anéanti. Ate sega fogo ni koyi. Kabe ban abe anéanti. Patron. Voilà, na nyongo la messa ame nyongo. Drogue de, il y a des stupéfiants qui sont peu, il y a des stupéfiants qui détruisent, il y a des stupéfiants que tu consommes qui ne va pas te ramener quoi quelconque chose. Tu vas être là où tu es, tu ne vas pas te développer. Ne pas comment faire. Ne pas comment faire. N'a pas gagné. Drogue, quand à la bêta, la manière pour appliquer, quand il t'a fait qu'il va d'abla, il faut qu'il me fait d'abla et tout d'abla. Pour que cadre voilà. Il y a des manières, il y a des méthodes. On écoute attentivement Molbi. Tu vas parler avec eux. Le premier contact, tu viens, il va y aller demain. Non, t'es bon. Hein? Moi, t'es bon. Moi, la sira clinique. Il va tenir. Il va tenir. D'accord, DGP. C'est vrai. Ah, il y a un caramogo, d'accord, DGP. Ça m'a bien comment. Mais il n'a pas flafo, il va acclinado, il va travailler donc. Pour dire que tu n'as pas tout mon coffre quoi qu'il t'a acclinado. Ouais. Kana tout mon coffre quoi qu'il t'a cassé là donc. C'est important. Il y a beaucoup mal qui va encadrer mangabi. C'est très très bien, c'est très très utile pour la société même. Parce que si la société se développe, c'est les enfants. Parce que c'est vrai. Bon, ne mairie de Kakuma. Là, mais comment be singelen ta be mairie de quoi. Il be bila be sinile. D'accord. Ta sinime ke trop mais bon, il kana son fene il bina kolom kono de. Ko do fene temeto be nganya ta la ka bia kono quoi. Ça c'est purement acidique. Oui, nyangwa ere. Alors, Molbi, pour ne pas trop monopoliser, l'objectif c'est quoi? Ike dongli dobo ou dongli. Je crois que ambo ou dongli laje. Il est mis faut au konana. Et juste après, Ame Klakana, qui est Molbi, Moundé, follow Ekmoko Ekumbami, n'est-ce pas? Amsi qui n'est même Moundé Kouy Edouala. Si c'est possible, qu'au fond, pour que les autres qui nous suivent, les jeunes qui nous regardent, au cas d'un affaire, alors nous Kouy Molbi Douala. Donc là, n'était donné d'affaires, mais il fallait que ça oublie qu'à sensibiliser pour que. Très bien. Donc on va suivre cet élément. Je crois que juste après, Amen Agnon sur le plateau quand il casse qu'à Andjabi Ola. Ok. Jules Diallo, une histoire, un vécu, peace and love. Kuku mana geleya ikani jigi tige nigi masa alala kobe geleya manege gatichi ende bu kantara jane go sipi nego chiente Molbi wan sengena obene one trap na ngo fingena ala mana minge Johnny segote ganye nguduni wili la ka foko gube bilana o dogo go me biyande do fene go me mugude rap tena tani galo yewa ensuite amandu me mbolo Molbi tena chiende Mama folibe, emunana Molbi labo. Kolabe kumina kote chie moko sebete te chenga Molbi wan benale. Akoi meke domina, usane nana masala yo katiye. Okube fega foko kube pilana, okube nega kankulo poche chilena. Kumana gele, masa ala de banyana, Wa ubine ko, masa ala fena Molbi wan sengena, mega mama sengena le. Miri bilay, akili bilay, kashi jandi mai. Molbi wan sengena, mega mama sengena le. Miri bilay, akili bilay, kashi jandi mai. Teri akili bala kumanyina de, tume deguna u tume takawari binema. Mela ifrali ke kande ke gaye wasake kande mure ndemende bafonga foli pawe. Molbi wara mangando, lipe negesi ta jotundo. Nata kama nga foli dedu. Foli dedu.
Voilà, donc je crois que Aubora Kani, Jaimi Nadje, Oudiye, Ambalmake, Androkedo, Molbi, ni Ali Raperier, Aye, Dongli Mimbo, Kaseka, Mau, dissuadé, ou qu'on a Drogumi, ou qu'on a Yanima Fenta. Donc, il y a un boulot plateau qui est jeunesse et développement. Chérif la TV sans fla là, il y a un chien fla, il y a un Djabi, il y a un commissaire de policier, chef de division planification et études stratégiques, l'office central de stupéfiants. Alors, ma flana est Mohamedou Samake, président du groupement des gros bras du Mali. Donc, Béa Hakilnata Fo, Molbi, en vrai qu'il y a Djamina Djaibeka, m'a sensibilisé. Drogue danger mimbala conséquence mimbala amba feka don molbi drogue ire enana la chogo mena mundi enyesi drogue mima par le passé. Bon, ne me Dar Salam ne wolula Dar Salam ne nga dem senake bon ne fitini ne batara tungala ne batara Franci parce que ne fa chokoroba badi ne fa bana ka to san 77 la ala ka hina 2012 ala ka daro sumaya on est lagare ne ka fembe ne na le ku da glangelinga wa to la ne nana ne defu ka defu soro kata askiala nga bagi yere san kale to jengono ne me da kana chokoro bala ne me da 22h ni ma dawla ayra be wuli ka tanyini malgré son âge quoi. Malgré son âge. Il a tout fait pour moi. Dieu fait bien. Bon donc les anana ala ka juru to bebeta. C'est clair. Donc domina rabina ne nana ne bora parce que atani ni on 22h mana sebe joro la re. Ne bora nga gene na dronga na koloni ne be ka fenêtre ko nga wuli kana daele. Et na ne fenêtre ko bon aye mangante ka bon na gauche ne fenêtre j'ai essayé de forcer un peu ka sama ka la ne ba dalena pendant un RF yoro do be obe minan ko ngwa wonu do be no ko ne fosale no ne ase ndo no fe taran korom so la wuli sisan o kana ka do fenêtre fe donc ka daele ndona ja ke sa AVC de soro awula ka boglanga ka be dunya kana jeli yalla ton fa bora ka bi wa tellement asaya ntoro ni retara nye ni kri sa AVC psega munga mukola ka étudier un peu ka don tellement chokoro baka ku ntoro o wakati nte to la chokoro ba bana uluga muko nana ambebe sueno musoko ba ko funga yelema ka be yoro tan kola san jaga sigi bagila ka di chokoro ba ka baki ke ka fonke bon akadi ka kalange mi yorota ibe tatui mi barakela ta ibe tui on nana tui ne tara be yoroma ne tara bajalana tora frika ta showero sora frika mais ni ala ko kabe moko blaka kumi fe abi yiri la quoi directi quoi nana den dongo kiatu ala kan ina la kadiska ay accident asara abe bajalan turala o commencer à conseiller aux gens itergo reflet nous betan au commander ou betan parce que vous kana faire no de maintenant on a droit à elle sans fait en ce moment ça trouve que vous venez un stupéfiant tout le temps nous nana vous venez un stupéfiant on met elle sans fait oh là il y a des stupéfiants qui détruit on est maintenant idée ah ni ba bo abuo ni be fenga kala me alna fraka be jouemi nege donc tu vas ka bani déception de o de ne RF o de gera ne RK que doit là o de gera ne RK kana ne doit là je peux plus faire direct be jouemi o ya alhamdulillah ni be jouemi wallahi de me ko kaire a qualité ka chan quoi ni be jouemi do do me ko ki ou yere quoi o be se ku yere débrouiller quoi. Mais il y a des excitants là, ça reste à voir. Hein. Alors, alors, est-ce que Biambero Mina ça va chez Molbi? Alors, il n'y a pas de la conséquence éthique, hein? Alhamdoulilah, ça va? La conséquence doit bien. D'accord. Voilà. Nimisa. Nimisa bien. Et puis, nous tourons à faire. Nous tourons à faire. Ne tora kɔfɛ ani famille kuma bɛ fɔ u t'i jate ni e ɲininkali kɛra dɔrɔn
et ka kuma dɔrɔn de bɛ fɔ o y'a faamuya. hali tɛ soli. D'accord. Conséquences bɛ nka hali tiɲɛna sisan. n fɛla kuma dɔ adresse Molibi la sisan. Ni bɛ Molibi la. Nin de kan ka ɲinɛ pewu ko drogue yɛrɛ k'ale de la ka taa. Effectivement. Mais i b'a dɔn an t'o kɛ an bɛ tila k'a fɔ k'an bɛ nin cogo de f'a bɛ tila ka segin drogue ma. O de man ɲi. Bon o ye maliyɛn ka tagabolo de ye o. I den ko ma e ko k'a dilan n'a dilanna e kan ka mun kɛ sisan i b'a considérer de. I b'a encadrer. Voilà i b'a jate k'a fari mɔgɔ ɲɛnamaw kan quoi. O la a b'a ye ja ne tun bɛ kojugu dɔ la o de la ne somɔgɔw tun banna. I m'a ye ne ɲɛna bɛɛ kɛra ne fɛ sisan mais an t'o kɛ. O de ye réel ba b'anw kan na. An ka denmisɛnnin dɔ bɛ décision ta ka jɛ nin bɛɛ kɔ u masaw kama mais o bɛɛ la masaw tɛ da o la tuguni somɔgɔw tɛ da o la quartier kɔnɔ mɔgɔw tɛ da o la Moroko dun y'a dabila. An bɛ mɔgɔ dɔn u ka baara tun ye sonyɛliw de ye est-ce que y'a faamu mais u nana ye bɛɛ ɲugun na quoi u ye sonyɛliw bila mais sonyɛli bɛɛlen kɔfɛ u bɛɛ la mɔgɔw ma danaya dɔn u tilala ka segin ka don a la u sara. D'accord. O de la ni mɔgɔ ye kojugu dabila a y'a gɛrɛ o yɛrɛ la. An bɛ don min na bi bɛɛ de kan ka Molibi wele i b'a fɔ i b'a y'a wele cogo min na. D'accord. C'est ni se mun ye ka d'a ma k'a dɛmɛ a ka clip la toujours k'a surveiller ka fɛnw k'a ye quoi. O la a b'a ye ja ne tun bɛ ka to kɔfɛ ja ne yɛrɛ de tun don maintenant i m'a ye ne bɛ ka avancer yan ale tɛ segin kɔfɛ tuguni fo ka diɲɛ wuli. D'accord. Toujours i b'a ye ale bɛ avancer. Mun bɛ fɛ k'o yɔrɔ de fɔ a ye toujours mais a yɛrɛ kana sɔn cogo si la. Très bien. Muso dɔ bɛ wala in t'a dɔn a bɛ États-Unis ni n t'a tɔgɔ fɔ mais ne b'a fɔ ko grand sœur privé. Diɲɛ don o don ni fɛn fɛn donna ne kun na ne b'a wele k'a fɔ hali fajiri fɛ muso in ko ne ma k'i sisan i b'i sen da yɔrɔ de dɔn wala k'i yɛrɛ i ne tɛ balimama ye mais ala y'i diya ne ye quoi i y'i sigi i ye kuma min fɔ ala y'i diya ne ye bon a bila i kun na k'i ye kɔrɔmuso sɔrɔ États-Unis a bila i kun na k'i ye somɔgɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a ye ne ɲininka ko téléphone bɛ n bolo ne ko ayi ko k'an bɛn'o ko la appel tigɛ sɔnni dɔrɔn a ye ne wele ko ne tɛ 200 ta ale kun ko ne ka téléphone dɔ san ne ye téléphone san n ko dɔnkili la n m'a tɔgɔ fɔ ko ayi k'ale grand sœur privé de dɔrɔn ale se bɛ mun ye dɔrɔn ale bɛ conseil de di ne ma dɔrɔn parce que ni ɲɔgɔnna b'ale yɛrɛ bolo Bamakɔ. I y'a fɔ cogo min na mɔgɔ ɲuman ma ban hali bi. Alors Molibi bon ça je me fais le porte-parole. Mɔgɔ dɔw ko ayi ces derniers temps ko i bɛ ka kalan kɛ concernant en ingénierie. Alors peut-être que le commissaire est là. Peut-être il veut savoir comment. Non ne de bɛ ka kɛ. Alors c'est vous. Oui. Ok d'accord. Donc Kompol. Avant qu'an ka bɔ chapitre in kɔnɔ. Je crois que an b'o datugu ka sɔrɔ ka i ɲininka o la. Ok. Tun bɛ nin fɛn ka dɔɔnin fara i bɛ taa i b'a fana ta. Ok allez-y. Ok. Voilà. Donc ingénieur électoral effectivement n b'a la k'o kɛ. C'est juste comme c'est une première promotion. Oui. C'est une première promotion qui se forme au Mali, des ingénieurs électoraux à la faculté politique et administrative, voilà, FSAP, faculté des sciences politiques et administratives. Voilà, première promotion, comme pratiquement je suis le seul porteur d'uniforme également. D'accord. Voilà, mais cela n'empêche, mais Barakeyoro Mouna, c'est-à-dire on sait comme les statistiques annuelles, statistiques font c'est-à-dire drogue mana minɛ yɔrɔ o yɔrɔ a fɛnw mana bila ka taa n ka direction na a bɛɛ bɛ ci ne de ma. D'accord. A bɛɛ bɛ ci direction na après copie bɛɛ bɛ di ne ma. D'accord. Donc après an b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mun minɛna jamana centraliser kɔnɔ. Voilà pour dire que inquiétude mun bɛ yen bi c'est-à-dire drogue bɛ ka tellement drogue bɛ ka minɛ a bɛ ka minɛ mais minɛni in tɛ o minɛni in dɔrɔn tɛ quoi population kan ka dɔn drogue bɛ ka caya cogo mun na jamana kɔnɔ. Mais est-ce qu'en 2024 2023 là o ye drogue hakɛ min minɛ est-ce que i bɛ se ka statistique dɔ fɔ an ye. A ka ca trop. C'est pourquoi da sera yɔrɔ dɔ ma j'ai dit que 70% ko o jeunes de bɛ ka fɛngɛ min fɔlɔ fɛngɛ de bin sisan bon comme statistique annuelle a kan ka transmis officiellement n'o banna là n da bɛ sɔn ka se a chiffre yɛrɛ ma mais 2022 il y avait plus d'un tonne plus de 16 tonnes en cannabis au Mali. Mais ça c'est trop. 16 tonnes. 16 tonnes et quelques. O tun ye cannabis ye héroïne tun bɛ yen HCC bɛ yen cocaïne bɛ yen caillou bɛ yen crack bɛ yen off bɛ yen skench bɛ yen. C'est trop. Il y avait des tramadol, il y avait des tramadol B, datura B, datura al-mukaikain. Ok. Ma femme, mais avec d'autres règles, on l'a collé drogue.
a bɛ dɔw kun la ko dɔw tɛ drogue ye. D'accord. Donc ça c'est tandis que a bɛɛ drogue ye. I b'a sɔrɔ tramadol dɔw b'a kɛ café la dɔrɔn k'a min a quantité fana ka ca 120 bɛ 250 bɛ 2250 bɛ milligrammes. D'accord. Vous voyez, ça c'est très grave. Très bien. Donc, c'est très grave. Ça dit, commencer à mi. C'est pourquoi notre directeur, colonel-major Foussène Keita, lui, il a initié qu'il faut numéro vert de la population. D'accord. Parce qu'il ne s'agit pas de prendre seulement, mais il faut qu'on fasse la population la donne comme quoi les dangers qui encourent la population. Nous, 80 00 31 31. D'accord. Donc, ni mamu ye wuleli ke dron, mo be soro mun be fenta. Ikanga o be mo ci ma fene. OK. Division opération be c'est en rega yoro la division woro de be. La division kelenya mo ne. Donc à division woro, c'est-à-dire nous sommes tous là, il y a beaucoup de cadres là-bas. Ouais. Ma femme, c'est-à-dire en bas service woro be, police be, gendarme be, tout surasu ni fengen. C'est corps be banga yoro la, sapeur be, plein bébé. Donc on pense que c'est-à-dire comment jouer c'est-à-dire sur la politique actuelle. C'est pourquoi en gogo menani de rentable. Il faut que anga wuli fene ka population la donner les dangers qui encourt la population ou ka donc comme drogue c'est-à-dire drogue ka chan amimaka ka chan c'est surtout demisenu chaman bay dem blakata école ñenema wala ta wor bawsra mais bi balimuna wasro iden a tienen do eta kalama on est fait ta ka moyen jumen ke ola bon l'état doit en kon yalla ñini c'est-à-dire d'abord ka anga service bla yorobe folo anga service ka de faire le maillage territorial ko na classique on ka mawfi non c'est-à-dire na on be yorobe d'abord il va soro amegre population na quoi c'est-à-dire ni mogo be yoro la parce que il va soro village lointain fait non ni service te yorobe il va soro drogue be ou beta fait non ke yoro jawnde la c'est vrai. Donc n'a kɛra yɔrɔ janw na i b'a sɔrɔ sira tɛ ka taa ou bien i b'a sɔrɔ village kɔnɔ mɔgɔw dɔ fo an ka kɛ yɔrɔ bɛɛ de. Donc n'an bɛ région bɛɛ la o bɛ jigiya ɲuman sɔrɔ mɔgɔw la population na fɔlɔ numéro vert fana bilara population ka bolo la donc ka politique dɔ fana bila qui va une politique nationale sur la lutte contre les stupéfiants. O politique nationale in fana kan ka créer bila en place. Également service bɛɛ lajɛlen normalement service public bɛɛ ani service privé bɛɛ. C'est-à-dire stupéfiant barakɛla dɔ kan ka bɛɛ la ni mun minɛna pour que an bɛ se k'a lasɔrɔ joona a kana fɔ mɔgɔ kana sɔrɔ k'a fɔ ko bon ko drogue dɔ minɛna karisa nin yɔrɔ la nin don a drogue tilara ka feere sugu kɔnɔ parce que souvent c'est-à-dire dɔw b'a fɔ i m'a faamu i n'a fɔ yan'an ka na n balimakɛ tun bɛ k'a fɔ yan'an ka don salle kɔnɔ n ko non n ko c'est pas possible mais ne bɛ mun dɔn ne b'o de fɔ a bɛ se ka kɛ ale fana ye réalité wɛrɛ ye ne tɛ mun dɔn donc c'est-à-dire bɛɛ lajɛlen kan ka veiller den kan fana parce que école yɛrɛ la je crois k'o bɛ fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ ka veiller den kan ni den bɔra école la i k'i den contrôler i k'a to k'a ka sakiw f'u ye k'a lajɛ est ce que i den comportement changera wa i den bɛ comporter ani jɔnw bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ i b'a fɔ a bɛ lieu jumɛn fréquenter i kan ka se k'o de dɔn ka veiller den kan a ma nɔgɔ dɛ jamukan an bɛ kuma di ma sisan i b'i ka jamukan banna ka ban an bɛ a fɔ compoli k'a ka kuma laban tugu a la en même temps an bɛ kuma da fana ma a fana kɛ ka kuma laban tugu a la comme jamukan banna ka ban. Ok ne ka kuma laban kɔni ye mun ye vraiment population kan ka dɔn ko drogue min sisanama stupéfiant min stupéfiant sisan parce que dɔw b'a kɛ hali injectable ye c'est-à-dire a sisanama dɔw ta bɛ kɛ fɛn na bɔ pikiri la centre dɔw bɛ yen centre arudi bɛ yan fɛ n ko Jalo mun fɔ tan Jalo bɛ centre arudi la mun bɛ coaching ni fɛn ninnu kɛ centre bɛ yen minnu bɛ jouer min minnu bɛ drogue tala ninnu minnu b'u accompagner mɔgɔ kana c'est-à-dire u rejeter parce que centre bɛ yen déjà n'i b'a dɔn k'i den drogue minɛ t'a bila centre de réadaptation dɔ la. A fɛn bɛ kɛ cogo di fu don wa. je crois fu don mais n'i taara olu bɛ condition f'i ɲɛna filɛ Kuluba sira fɛ voilà centre wɛrɛw bɛ yen privé bɛ yen public bɛ yen état ta bɛ yen état da dɔ créer don Kuluba sira fɛ n m'a faamu centre arudi n'i y'a ɲininkali kɛ je crois qu'il b'a ye Kuluba sira fɛ donc maintenant c'est à dire mɔgɔw bɛ se ka t'olu fɛngɛ mais anw kɔni ta vraiment c'est à dire état ka anw dɛmɛ anw yɛrɛ b'a fɛ fɛnɛ état k'anw dɛmɛ c'est vrai nous sommes les représentants de l'état état k'an dɛmɛ walasa an bɛ se ka implanter ka ɲɛ région bɛɛ lajɛlen na n'an bɛ région bɛɛ lajɛlen na an bɛ gɛrɛ population na population fɛnɛ kan k'a dɔn ko numéro vert b'u bolo n'u sɔmina fɛn mun na u ka weleli kɛ services fɛnɛ de bɛ yen mun bɛ minɛni kɛ également services minnu bɛ minɛni kɛ u bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kan ka sɔn douane o gendarmerie o policier o bɛɛ lajɛlen k'i ka minɛlenw c'est-à-dire u k'a bila ka taa anw fɛnɛ fɛ yen a waati ni mun minɛna u k'a bɛɛ bila ka taa a ka tɛ kɛ k'i ka dɔɔnin bila ka taa ka fɛn dɛ i b'a bɛɛ de bila ka taa parce que anw bɛ tila k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka statistique kɛ jamana ka
fin de bola jamana de kan ka dɔn drogue hakɛ mun minɛna jamana kɔnɔ. Très bien. Voilà, et une mesure hakɛ mun kan ka ta pour faire face. Donc à travers ça on de b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Merci. N'a bɛ jeni fɛnɛ an bɛ service wele. D'accord. Minnu concernen dɔ la. Très bien. Donc minnu bɛ dɔnkili da fɛnɛ olu dɔnkilidalaw k'a dɔn comme quoi c'est interdit i ka fɛngɛ fasada. Ka drogue fasada ou bien ka mɔgɔ encourager drogue min na. C'est pas autorisé. Merci Kompol. Merci. Ni ala sɔnna ma don nataw la an bɛ aw wele tuguni an ka ɲɔgɔn sɔrɔ plateau sanfɛ. Alors monsieur Samake avant que an ka kuma di Molibi ma a ka kapilani kɛ ka jɛmukan da tuguni o ye c'est clair et net. Allez e kuma fɛ ka kuma dɔ fɔ i b'o fɔ ka sɔrɔ k'i ka kuma laban tugu a la. N bɛ fɛ ka fɔ Kompol ye i n'a fɔ a ye mun fɔ drogue bɛ minɛ yan ka tila ka segin Mali kɔnɔ yan ka drogue minɛ drogue minɛ na ka tila k'a lasegin a ma ka tila k'a feere mɔgɔ wɛrɛ ma tɛ dɛ k'a minɛ nin na sisan ne bɛ drogue minɛ la k'i ɲi minɛ ka tila k'a lasegin ma tuguni. Kuma o de ye n k'o de man ka kɛ. Voilà non a man ka se ka fɔ da la. Voilà c'est pourquoi n ko bɛɛ k'i ta bila ka na comme service ka ca. parce que n'o f'a ɲɛna n ka kuma daminɛ kɔnɔ n ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ɲuman de bɛ yen juguman bɛ yen. C'est ça. e bɛ i b'a la sisan yɔrɔ mɔgɔ dɔ b'a sabati o ko karamɔgɔ min don a bɛ pari cogo min na a bɛ ko minnu kɛ k'a ma ɲi alors que c'est faux. karamɔgɔya to o karamɔgɔya. i b'a bɛ gɛrɛ mɔgɔ caman na a bɛ ka mɔgɔ caman waaju dibi la. C'est clair. K'a sɔrɔ an ka karamɔgɔ dɔw sigilen don ni dulokiba olu tɛ se k'o waaju. Non c'est un diplomate. parce que mɔgɔ min don a bɛ na e fɛ yen sisan i n'a fɔ nin ko k'a ye wari d'ale ma don min na i ye wari di mɔgɔ min ma siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba i bolo n'i ye kangari i bɛna e bolo ko n'i ye kangari dɔ ye ko ka mun dabila o t'o dabila e ɲɛna a b'a dabila i ɲɛna mais o cogo min e ni n'o gɛrɛlen ɲɔgɔn na e yɛrɛ de jogo kɔrɔ ye non e bɛ se k'ale changer parce que e ka ɲi ka ban. Tout à fait. mais fini tɛ se k'e bali ko fo e ka dulokiba dɔ don i ka t'i sigi pour que e ka taa waajuli kɛ non a ye gɛrɛ mɔgɔ la bi an bila waajuli la depuis diɲɛ ka di waajuli tɛ ka kɛ Mali la yan est ce que o bɛ ka denmisɛnninw tiɲɛ de wa a bɛ k'u dilan de u t'u dilan o mais ni mɔgɔ sɔrɔla mun bɛ ka gɛrɛ u la u tɛ ka ɲugu la o ye karamɔgɔ ye u bɛ tila k'u bilasira. Tout à fait. u bɛ changer o. Tout à fait. mais anw m'aw de faamu quoi an bolo n'i ye kuranɛ kalan dɔrɔn e de kan ka kuranɛ ta k'i sigi dɔrɔn ka kuma dɔrɔn ko mɔgɔw ka sɔn. Très bien. c'est faux tiɲɛ tɛ a ye gɛrɛ mɔgɔw la pour que mɔgɔw hakili la a ka se k'a dɔn. Très bien. dɔ bɛ yen u bɛ ka drogue ta bi an ka tiɲɛ fɔ an bɛ fɛn dɔ fɔ fɛn dɔ ma ɲi mais dɔ bɛ ka drogue ta bi bilahi ale yɛrɛ se t'a la ka drogue ta souci min b'ale kan ani problème b'ale da la ale yɛrɛ kɔni fana denmisɛnninya fana b'a la ale bolo voilà ale bolo n'ale ye drogue in ta o de b'a lafiya o de y'o don drogue la bon n'i gɛrɛl'o la o b'a bila. D'accord, donc solution jumɛn bɛ yɛrɛ bolo rapidement en une minute. Bon solution bɛ ne bolo jamana ka sɔn drogue ka bila. Ok. Jamana bɛ k'a fɔ a da de la ko drogue ka bila mais jamana ma sɔn fɔlɔ ni jamana sɔnna hali sini drogue bɛ jɔ. mais o sɔnni e fɛ o ye o kan ka kɛ cogo. non si ne m'o de f'i ye hali misali la sisan ko shisha ko la parce que shisha in ye problème min ye bɛɛ b'a dɔn o intérêt bɛ taa cogo min na. shisha kɔni jɔra. voilà o jɔra cogo min na dɛ maliyɛn ye mɔgɔ mun ye n'i ko maliyɛn ma ko nin dabila a t'a dabila dɛ. D'accord. fo n'i y'a sisan ni ko maliyɛn ma a bɛɛ ka jɛ ka nin dabila maliyɛn bɛɛ tɛ jɛ ka dabila kelen b'a kɛ. D'accord. misali la ko shisha jɔra o diyara ne ye. ko n'aw yɛrɛ y'a yɛrɛ ko ne ko shisha jɔra. shisha jɔra Bamakɔ yan. D'accord très bien. a ye n bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ fɔ sisan tɛ mobili yan n'a ko ko an ka nin dabila Mali kɔnɔ mobili b'i dɛn k'a kɛ n'i ye mobili minɛ n'i y'o ci e b'a ko non ko mobili de cira k'e tɛ se ka ci mais e fana y'a kɛ n'i ye minɛ n'i ye fana ci hali n'i ye ministre den ye n'i kɛra mɔgɔ yɔrɔ maliyɛn filɛ maliyɛn y'o de ye n'i ko nin tɛ kɛ dɔrɔn maliyɛn b'a kɛ n'i ko fɛn fɛn tɛ kɛ maliyɛn b'a kɛ ni kelen y'a kɛ fila y'a kɛ saba y'a kɛ n'o olu bɛɛ ye problème sɔrɔ i b'a ye maliyɛn bɛ tila ka bɔ a la o yɔrɔ bɛɛ la a bɛ jɔ. Très bien. Merci, je crois que ça c'est très important et amènerons à Kilna Dafa. Merci infiniment. Alors, Molbi, bah, attends, parce que là, Chérif Fla, parce que là, nous on aime vraiment faire des surprises ici. Molbi rejoint, il trouve les jamou rejoint. Modi job. Ok, donc il est flari. D'accord, très bien. Alors, Molbi, est-ce que comment l'avant du même Fanabolo? Et après, il va acapella parce que moi, donc, demande ici sans, il va accompagner un Djamukanda Tounoui. Alors, Djamukanda, la délicate du boulot qu'a ici, il y aura rapidement. La délicate mène boulot. Ah, Queen. A te se ka bila yɔrɔnin kelen mais u k'u sen da yɔrɔ dɔn n'i bɛ duuru de min ala kama a kɛ fila ye fɔlɔ. O da bila cogo ye. voilà a mɔgɔw tɛ gɛrɛ a yɛrɛ ma kɔrɔ ma bɔ san ka kuma fɔ. d'accord. n'i bɛ gɛrɛ o mɔgɔw la n'i bɛ gɛrɛ u la i tɛ ɲugu la foyi foyi i bɛ gɛrɛ i bɛ na souvent i b'u ɲininka n'i nan'u sɔrɔ degun dɔ la sɔgɔmada fɛ i b'u ɲininka cɛ o tala mun b'i la n'u y'a kuma f'i ye mangi de bɛ na a bɛ tan i b'a ɲɛ f'u ye direct i bɛ jumɛn de i bɛ jumɛn min ne b'a kilancɛ de d'i ma dɛ o de ye ne se i b'a kilancɛ d'a ma a b'o ko la i b'i sigi n'a bɛ baro kɛ. d'accord.
souvent il s'ouvre à toi. D'accord. A b'a vérifier. Ça, c'est la psychologie naturelle. A b'a vérifier. D'accord. Si tu n'as pas club là pour qu'il y ait un bon ina, moi lui il a mis fort. Aïe. Non, que atika blaye, vous devez abandonner. D'accord. Donc voilà les méthodes, voilà les options. Donc atika balika blaye, il n'a faut ni pas cigarette blaye. Donc occupé sur ce moment il peut courir il peut courir ta wala ibabla dondoni donc voilà les cas solution. Alors un petit acapella en 30 secondes rapidement. Ningo gome kuma awa menale chi formalien donye awa jeunesse ka lafia nigo jeunesse ba fosira clinique kan ibenga chikan fo ibanyena ni banyena ite to ko dola manga senda yorodon anga lafia forola doyi kan to ko glominado do fene ko jominado do fene klala tu obeduna ne dumbe son kuma tam ko chibara ganto bebe ka so ale drog mega tan kanga bla original dem badman. Merci infiniment, merci Molby Body Job. Voilà, donc il vient de prouver aujourd'hui que lui, il est devenu un jeune complet, il est devenu un jeune ordinaire comme tout le monde. Merci beaucoup. Alors, Djemka Amba Datouyano, en Kouyoule Bla. Sans oublier les mamans. D'accord, Amboufo. Maman Foune, Maman Awa. Ok. Abella Djelene Foule. Il y a très bien. Merci. Alors, très bien, merci Molby. Mam Koumambolobi, oui, commissaire de police Kougnari. Il est le chef de division planification et études stratégiques. L'Office central des stupéfiants, l'OCS. Merci beaucoup, commissaire de police. Alors, Maflana Kouye Mahamadou Samake, il est le président du groupement des Gros Bras du Mali. Merci beaucoup. Et en dernière position, c'était Molby, et de son vrai nom, Moudi Diop. Merci beaucoup. Alors, ni ala sonama non moi c'est qu'à la ni samedi c'est qu'à la tenendu kadamine 11h watila. Merci à Benichi à Koflella. Chérif la Jabrani Kamignon sera non ciblé jem kan ware kenekan ala ka hereke Mali.